Ko John Ali wa? Ali? Bai, otomati Ali ka fago kalama. Allah kwa ka fauli Ali la. Alhamdulillah la bilala mina. Ala te sunoko. Imado Ali ne la toro. Kane la nyani. Oui. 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 La gratuit. La. Jido. Tayi maye damanda indiara diara imaye bogoro diara bogoro dugutigi adugutigi fonye diara imaye damanda indiara bogoro alimami fonye aligada kilano damanda indiara aligada abarema bogoro diara natulila kasabe Mi. Aku kom bigap sa dai, parda fere bi bigap. Wallahi. Nte bana bato sigi to goy bi da. Ba ira ko bigap sa ko so bayre ni. Wallahi agafta yare. Ah, wonya na. Ni pro ka farla fiara. Ala na yare barga. Ayende men kungula. Mi o te fui sigi nyani adama diana. Ina meri wi damai. Na nyoko ndeme nyoko ko nyuma na. O de kan. Tiana te gara de wi. Ali bi ala ka beni bana furai. Ali bi ala ka nyeshi al kena fam fam ala ka nyeshi fa. Amin. Wa. Golo. Nam? Ni batami. Moto do bay de fe ngonte moto do fuli gele ano. Yoro bay yera sana ma kapsare. Ko se na san do tige. O sanu fu sara ma ko so bayre di. Awo ni rete mendo ni tere muso afe. Ni tere muso jume. Lage. La de me bay fe ngu. Bay de agli to ala ka ladun fa yere jigira kun. Din yere gere muso mani yere. La bay fi. Wada. Ajigira yere din muso mani yere. Aha. Mi. Ma kuma ye miri jen. Edi mage miri muna. Golo. Jabin to wole do na koy. Golo. La bay fi. Jani mako dimbe saro. Mi. Chokodi. Ko chokodi wa golo. Abi sika pakete ni lani bay te manche kalama. Ni man ba bay la katugu Ali no fe kala kele Ali no fe bi fa do la ni sigire flo ko no fi de la tanto ko bay gen na police hakidi be mina la kana fi la bay fi Mi daga ka kudu na kunya do atike to nga daga ka ku mo ko situ la koy golo netan gonte daga ntu ni ne mako dembe di sara netan mage kan jega kala kan kuya ni late no yere ka adama dia banini tuwuni ngoni bay fenete aywa anga dugo ke la ini minu ni ala ko lu sabati ni ko raga tangara nana ko ni kuna me fuliki dulu amina ala ka do ne bisira ni ala ka no go ke ha ka ba pe o na tolila kasabebo akanu yugo tolila kasabebo na tolila kasabebo kenya wonya tolila kasabebo na tolila kasabebo palema ya tolila ala kankishi tolila na tolila kasabebo na tolila kasabebo tangara adu kera sugore e biga tami le biga na ngombe na banabato la je e fene biga bo banabato dun a kafsa kwani walai il faut que ta ci la yordo la banabato bashi fuitala yere bola ko resistant bashi fuitala kafsa yere de kursi vraiment na fari fusa la o e tare no chen nin ko yere kuna siri pare tuminena na kon kafsa kwani chena o ala tanu ko baye ima ye nyere senga kalantu ko mna o me o benata ali yere dun kibore depuis o do nyaanyi ni gali kila masega kiboro a foi sora ka kula fon fle yoro mina sisa a ko kuna siri benade ha
ale bilama da kuma na fo biyar ka jugu ni kunu wallahi bilama yere ali alo do ay ko beke anga soro ka na hakili faranyo ga chugo amma si point la ka situn ha ala yayi ali tay yere ko ni dabala bana pew ne ta do ni fon fin ali soro tan walla ay akamana ngwa mena de tangara nyana mo yakko ka chan mais nere ka yeta ninka famutala akun kadine ika ancien yoro ni ancien yoro ni ancien ka sigi aka kuma hakili ma yala iyere ka kuma ni ka cheya fele ni ka kodon ne sigalendo fendo la menti fe ka ndala telia abe komina fo dakun korobe alini ancien che ko ali fene wakati kera la akafara yadara ataka kuma fota don bon imai min kon kadinye o deni bari neni ancien de la ka korfodo de la ka temene na che adon aye kuma koroma do fo depuis adon aye kulo funu kosobe awo idangani ko vraiment mina wole to na surna dongo min bala ko do sinon vraiment ni ko keme kale kamar ko bi janye kosobe iba keni ka cheya fele ni ka cheya ginoi ya famia na kera to mina ibi jabi jonjon do sora ko bavi vraiment ni jane comme abo chola mi gantela kana ndo mso laje na manye ko alere farika fsa donc ibi gata chimi na mse gata na segera mina folikala ya bela ko sebeda to ba ko la ta barigala ko ofani ne dalla fiale ne bi mira ka kashi se na chanto ko ne kala ki fa no de mi se na de bayera ko ne ka tan fafi ne ta oroshi ne ni toro ni yani bege ne hine mane famno ne la fiale sisa ko ne ga taga ne ta ne betu ya ko ne beta sinene ko min la fiara raba imba tunsa kanona dina kashindi mal sai de kashindi la ibe fa manaka baya ubega kuma mfo chene do baya chene do bay bibina warba bulu sanu no warba bulu rabi dugula ya banyo na te demsena wartira rabi bibina masin babulu bibina apare fara chama babulu bibina bora koni bayde wartigi demsene anyo te bora chenre la ibe jine bora bayi ne re kuma do mewu koni terimso la ba fi no kayra jigina ebe kalama ko lawa nto kalama de mo chama me ga dum bayi fi kabo abi chama de ko muso woni chama fa ga zuye san bayila o kama ya hakle to ayar sa ni ga kuma ne ra tere kula rabi bay fi inta ra kalama da fo ajigili ma wa kalama d'accord nya fam sisan ebe sega bayila cinema ko baya ko ka gala sa en bay bogor kono ya aka gala ka bay wili ka dima mudo tigi do na ta ko s nan na ta iba wili wa anje vraiment yembunya ina nga wuli lame ajala tangara era ko ni bo sigida na ya nga mo ko sabere ko ni ega wile sirama nanda digu kono vraiment anga ne ga wile leje parce que ga boye ba mo ko chamanga anga ne ga wile leje anje ni ko te o jaranya albi alaka bunya to an nyoje buranga ali ka korido komi era bula ka fusa wa mbekele o kele yan kama ali ka koyin dugul ndem mo shila dugina amuye bamana yere woluye obi ku chama shido donc ali ka kibara de kloka isiko mene kala mie ike ante mola anje ni sila kan de men koina anje bi jaayde idella kan de ku chamana anje wonyana bola
sego kan ngo na abi to ngono ko ju inye ko aduna ta borata no kɛra ancien tolila jogo jogo tolila kasa na ɲɛ tɔrɔ Ali a film bana sa Ali nya saraka moy kama jabira mai Ali saraka alaka Ali saraka mama Ali saraka alaka Ali saraka mai Ali jira nyana alaka Ali jira nyana mama jira nyana alaka jira Ali jira nyana nyen sara bolban nani na kan sara an faso blonara ni Ali tokoy maya saraka alaka saraka mama saraka alaka saraka tangara chere la ni ete Ali ga ko be fawofa ni agene data fe ga douana kan mami no kan fu tiyera nse ne rak me fe ke ni ngaw no ko bay ki ba yari baywa mais ne ma se ke douana era jwa kete ni don ni to ko mi ko man fe ne ga nyongo man chaw ne den bay ko mi nyongo fe folo mi non ni kuma yɛrɛ yɛlɛ ko kuma de fɔlɔ quoi c'est à dire aw muso sugu de bɛ mɔnɛ don mɔgɔ la quoi oh mi la terimuso min tɛ dɛ min furu sirila ale ma aw mɔgɔ sugu de bɛ mɔnɛ don muso la quoi e hakili k'e dɔnnen tɛ wa e ke fe na de ke bi ni dimi shor ne la de ne kale ke la jo saka nga kuma sara ela ke bi ni dimi shor dimi ngana do ne la de aywa la telim so mi de do la telim so mi teo ne nyini ngadi ni be saka ne ka kuma jabi a jabi ni saka jabi fene ibita ya me karna fu bi ne do ko manela jo e ga mun de be bay ko la me kuma ne saka bay nyini ngadi e mi ga to do onya keke me mi e sigi bi mola mi e sigi bi mola e sigi bi mira wa iba sadi ba fe ka min do bay ko la re mono de fie quoi sadi bay akara nafolo tigi de san nafolo ba kuna machine nafolo ba kuna et puis la ba fe la fana jigina wa dengera de musuma nyumani mi nga juguno be boda la bina siga kuna amuno kono ke konyo ke ko nyaga fana ke ibitiga fato ken fe Ali ino be bala wa ni adili ma wandere la donne so na temena ngambe fabo Ali fana na ko fara itaka wanga muso ndo de betan kwa e baram da bay kan bogoro eto do a kale ga yere soro saki bi ni yere sugu la sadi ni ndo ma ke ni ma kuma ate ben kwa ite lafia kwa kasara marak bari Ali ay ku chamange Ali ati mo korba bunye Ali ku chamange krangara na yere ay min genena asmale me jima ati bongono nga e bunye kama mina zeko ke mafa maka bana bane nga zeko mi moke ala sako isako anje ye jigisigi kuma fo yana bi vraiment ni jaraye nyirma ya kuma beti ba fola ali sisan isego ke petini rebel hala min nabi ndeme kasika boni halale min la halay na folo sono ni betu gen wara bulu chamanda bi menede vraiment mi fo anga janga di alama inshallah idom so fardo alhamdulillah bi ko ni kaf sayre nyana kaf sa ko sebere furujugu ko ni furujugu amma ko chaya
a bɛ kɛ cogo di ne tɛ dɔgɔmuso mɔgɔ ɲɛnama ba yɛrɛ de don nka ala m'a bɛn ni cɛ ɲɛnama de ye an bɛ dugawu don ala k'an ka laɲiniw sabati amin ko bɛ n'a wagatiw tɛ o ye tiɲɛ ye an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Tangara cɛ i yɛrɛ i ka furukun ni kama taara i tɛ k'i da don muso ko kuma wɛrɛ la dɛ cɛ i t'a jateminɛ waati dɔ kuma sera dɛ o ye tiɲɛ an Nasiri ye mɔgɔba ye Bɔgɔrɛ yan bonya b'i kan nka ni muso t'i bolo i ka bonya tɔgɔ diya ye dɛ Ange o ye tiɲɛ Ange ma kan koyi nka muso ɲuman de sɔrɔ man di caman bɛ kumakan ɲumanw fɔ k'a sɔrɔ o tɛ sɛbɛn koyi o de kama n ye nin tan ta fɔlɔ k'a sɔrɔ n bɛ n sen don fɛn wɛrɛ la tuguni sinon a ka di n ye yɛrɛ yɛrɛ de awɔ Ange sinon e yɛrɛ ni ne cɛ bɛ jan ɲɔgɔn na koyi Tangara cɛ ne ye ɲɔgɔn dɔgɔma ye wa i tɛ sira di ne ma basi tɛ ne bɛ taa so sira b'i bolo k'an b'o la voilà an bɛ kɔ kɔfɛ an b'a ala Ange wagati b'ale le ni nisɔndiya kuma fɔ n ɲɛna